parce que puisque la sogoma da na solika wuli folo o ye kibaria dumandi abana de Noura tarabla l'école la ka première année okera madame ko Noura kera première ne ngo ye kibaria duma folo o kuma dugu je chugo nyena do ko ndamine chugo nyena kuma baba dama Noura kakadu abana kakadu ko bi bolo de Noura FM Noura kakadu première là c'est la fofana Noura kakadu abana lada Noura kakadu voilà Noura abana première awa gindu akuma bana voilà gafuri awa tiens là moji papa bitain bi ko ni bitain on formu kosobe skatala on formu nyeche ala kani sababu ya rabiyama ndogo sirajantama adabo abidabo ndogo sirajantama mimbe namba dabo ne jatemineke ibay ka fo sirajan fenjama mba kono kuma sigini fenjama ibo soroy kuma ngoni ubi dinga jugu ubi minya away kado tosuma ubi point ubi kulu ubi ananyu ananchama nga aunga dingay ni ala sona ma amba teme foka tansa zero wala kan sababu be ya rabiyama no kuna funi kun folo mbata Musa S away kado kamara amba alika fasiri abise bengono sebe minangwa makulle independent Musa kumana projet mimbe na be sharti away kado ale jatimineli kufo o ye kayel madu sharti tabulu dawla ndogo minye kuma kelimbe okambi ajira la ka fo projet ngonnana ashimi goita away kado ale tseki kambo kalata non faiblinde o temene ngo kabuyi president mimbe na be sente nyama ba kufo ko okoni ni ashimi desera domi yelma na tie domi ma mimbe se ka norobla ko ye oye away kado sente o nyamai nen kibariya away kado o debe awa sharti kono basirika ba ko akodo kungele minya away kado o temenengo convocation no wele da o kera kanyeshi conseil national de transition no CNT ko ka hakli jaga boke ko ingera kalo klishigi ko ka hakli jaga boke shartika projet de loi do be away kado o taraka duma mimbe sharti de la transition mimbe away kado Obama yel Mali ka yorodo fale ala mimbo kofo projet de loi o ko ni be ashimi bali kolkoto akaseka ke cheboye away kado kalatan na tawla kerengere ni yala president ya anikado minye député ya atsiki kambo ni shin nofe nga minye kalatani minye sente projet ba mindiruma akono nana aba akono fana ka jira ka fo minye away kado assemblée nationale mimbe anguna na kadamba ko sente o nyama ba ni ashimi do minna desera ala kangisi ka akulu wala ba yirika ko do anache ndogo aduni kama minya away kado ninjei ko abiseka away kado isigi ko inguna no be sente no bo ko fo ndogo Musa esi kamara yana ngale ka babu adamine ngoroke no be senar away kado o nyama ba agence Medina Yusuf Maiga amba fo ka wali mando na ka barakela belaji ndogo conseil national de transition o yegulika joke ni ala sonama février kalo klina ni temene une session extraordinaire belebele away kado haklina taka onyeshi oma ga ko bela jele abi babu nindo no ye jeudi natai ni alaka je away kado ordre du jour kelempeo la nyini kelempeo o de be tabali sanve la nyini nyemunye ka fere ani dabalike min ye charte de la transition away kado yelma biseka do ko la chukumi ni away kado haklina kuro biseka fara o ko kan chu o de strategela charte de la transition yere yelma minumbe no la nyini nedu abi yelma chama abo ko fo sabu nimma ko fole minum fleni unaledu assise nationale de la transition la nyinu ba kono away kado charte ngono mi charte yel Mali assise nationale de la transition o min no sika fo min no kera ka nyini gouvernement mo fe o ku chesri ko assise nationale de la transition mi wolo la mina ko kono fem bela jele ko bla bala o temene ngo ka buy min away kado ka laje ko imbela jere len ko nana min président de la transition fere ka sika ke aleb sika norobla chuko min ni sente nyama ba ab sika norobla ni o yuchuko a norobla li ni gele o nana yel manna desera ko bela jele o nyedo nedu o kuma na sa min colonel Maliki jaw ko biseka away kado anorobla mina fo anyine mbe chugomi minya article 7 away kado président de la transition fajira la ka fo ko atiseka away kado ikanabo jamana nyama ya no faible kala tasirafe atisefana ikanabo député ya on no fe kala taw away kado no lubina ke masirike ba ko akoni ngwe mbela jerele na minya away kado assemblée nationale o député minumbe
CNT o député minnu bɛ yen i k'a dɔn maa 120 ani kelen de wa ko k'a lajɛ a ka taa maa 100 ani maa 40 ani 7 k'a ka taa o jate la min ye i k'a dɔn révision ye a fana bɛ lajɛ vice président min bɛ yen n'o tun bɛ i k'a dɔn jamana ɲɛmaa jamana ko yɛrɛ la n'o bɛ Asimi yɛrɛ ko fɔ ale nana kɛ ɲɛmaa ye min ye i k'a dɔn président Ɔnzɔn Galaw min ye i k'a dɔn Bandaw Cɛja tɛ yan ale taara o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye a ka premier ministre n'o ye Moktar Wani o fana taara o kuma min ye vice président ya o fana ka lajɛ k'o jɔsi ko bɔ yen nɔgɔ hali bi baaraw kɔnɔna na a jirala k'a fɔ min ye assise national i k'a dɔn ale ye fɛn caman ɲini CNT la fɛɛrɛw bi kɛ yalasa i k'a dɔn o ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo a k'o de siratigɛ la ni hakili b'a la assise yɛrɛ sigira kalo tile 11 ka taa kuncɛ décembre kalo tile 30 san 2021 a yɛrɛ sɛbɛnden bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan a dira Asimi ma o dongo o assise in yɛrɛ kɔnɔna na a ɲininen don k'a fɔ ko i k'a dɔn furanjɛrɔ fanga min filɛ anw kunna waati ka d'a ma waati min bɛ furanjɛ kɔnɔ furanjɛ min bɛ tali kɛ kalo 6 ka taa se san 5 jate la o san 5 ko in o de kɛra kɔlɔlɔ ye an ni CEDEAO maaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don min na i ko bi CEDEAO a ye ɲangili ta ka ɲɛsin aw ma nka min ye février kalo tile 9 tɛmɛnen anw ka cɛdenw n'o ye i k'a dɔn an marabaa minnu b'anw kunna bi o b'a jira k'a fɔ kuma ɲɔgɔnya o baaraw dabɔlen don an ni CEDEAO Union africaine communauté internationale kuma ɲɔgɔnya baaraw bolo danbɛ an n'olu ni ɲɔgɔn cɛ wa jɛkulu yɛrɛ sigira jɛkulu min bɛ i k'a dɔn o baaraw kɔnɔna na nɔgɔ min ye charte ye ale révision ko kuma min n'o bɛ ka fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen n'o bɛ cadre d'échange ko fɔ olu kɔni y'a jira cadre d'échange pour une transition RSU olu kɔni y'a jira maître Kassim Tapo yɛrɛ ka kuma kɔnɔna na ko wulikajɔ kɔni ni cɛsiri ko nin bɛɛ kɛ kun ti dɔwɛrɛ transition k'u bɛ fɛ k'u yɛrɛ sinsin u t'i fɛ ka taa cogo si la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen k'u t'i fɛ k'a bila ale ye porte parole a y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ min dɔn kalo tile 25 n'o ye mars kalo ye donc n'o sera CNT a bɛ taa président bi taa premier ministre bi taa wa cogoya wɛrɛ de bɛ ɲini kalo 9 o bɛ di o ma kura ma yalasa baara bɛ se ka kɛ cogo min man dɔgɔ min ye fasiru ye u b'an bolo koyi an bɛna n da don a bɛɛ la nka bi CNT bɛ na baara min kɛ jeudi don ni ala sɔnna ma o de baabu fɔlen filɛ imanaw ye maa y'a a basakili ci Musa S Kamara ale ka fasiri don min ye indépendant a b'a kɔnɔ o ka bidon bɔli i bonya b'a la Nyama Marumaïga bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye an b'a yira kanubaw la k'a fɔ ko hali bi k'u sɔgɔlen bɛ Nura FM de la 94 tomi murumuru 5 ka seli bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Kuzumani Wɛrɛda ale la Nyama ne bɛ n bolo gosi ka don Inter de Bamako ne bɛ bɔ ni ale ye ni n bɔra ni Inter de Bamako ye maa mun kumalen don a kɔnɔ o de ye Yɔrɔso a kumara Nyama a bɛɛ n'a ta fɛn mun ne o bi i kunu kana sɔn a k'i nɛmu kana sɔn a ka i nɛmu o siratigɛ de la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi i n'a fɔ i bɔra k'i da dɔ la cogo min na mun ye charte de la transition ka o kalan kura ye o baara mun o bolodalen no CNT o kɔnɔna o la Fatirigaba a kumara a kanɛ a ko e ko nin tɛ gato nin tɛ a tilatɔ ye wa mun ye Fatirigaba n'a ye Yɔrɔso ye a ko mun ye charte de la transition ni hakili b'a la waati mun na i bɛ ka fanga ale dafirila malidenw ye sigikafɔ tile 3 sigikafɔ kɛ o tile 3 sigikafɔ kɔnɔna de la mun ye charte de la transition a sigira sen kan septembre septembre kalo tile 12 san 2000 ani san 20 sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don min na comme bi sariya mun n'o talen don ka don CNT o kɔnɔna la sariya ninnu na i bɛ na ye k'a fɔ ko min ye sariya belebele 2 o b'a kɔnɔna la sariya belebele fɔlɔ ye fɛn jumɛn ye ko ka gouvernement ye ni ka a dayɛlɛ kura ye o sababu kɛ charte de la transition mun n'an y'o sigi sen kan 2020 charte de la transition kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko min ye gouvernement ko a kuntala ko kana tɛmɛ maa 25 o kan nka a kura mun donnen filɛ CNT kɔnɔna la a ɲinina k'a fɔ ko o fɔra mun o kɔrɔlen mun n'o bɛ kɔrɔlen kɔnɔ k'a bɔ o kɔnɔ pewu a yira k'a fɔ gouvernement ko a bɛ se ka dayɛlɛ wa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna o la o bɔlen kɔfɛ projet mun fana n'o b'a kɔnɔna la o de CNT ko dɔ ka fara CNT maa kan i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na sisan CNT maa 100 ani maa 21 o de b'a kɔnɔ ko nka k'u k'a kuntala ko k'a bila maa 100 ani maa 40 ani 7 la Fatirigaba ka fɔla min ye Yɔrɔso ye a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ an sirannen don dɛ o sababu kɛ malidenw bɛ na ye k'a fɔ ko min ye transition ye ɲɛma e ko a laban ko a tɛ fɛ ka malidenw k'u janfa wa o sababu kɛ nin baara mun na a bolodalen filɛ u bolo ne ta ka gouvernement ni ka a dayɛlɛ CNT ni ka a dayɛlɛ a n'a kɛ sababu ye maa minnu kɛlen bɛ ka guwara kɔni da fanga in na a n'a kɛ sababu ye ni ka jɔyɔrɔ kɔni k'o don olu ma ni du y'o maa ninnu jateminɛ k'a lajɛ ɲɛma i bɛ na ye k'a fɔ ko olu de ye jamana in mara san caman o kɔnɔna o la wa mun ye maa ninnu u ye gɛlɛya caman de ta ni ka jamana in kɔni ka a sɛgɛrɛ n'a fɔra ko transition bɛ sen na nin waati o mun ni malidenw jigi dalen ma a kan
ko bena gouvernement ko dale kuraye manu no mesika do gouvernement ko no tukumna nyama ni fenye ko abe manifi abi kamana ga watri baka fola aku wa me domine na foko bi sigata la mamun gouvernement da dale mamun ye udu su torole no koy wa unyani no foka foko unyani ne udo ako ni bala jele makoro nga barakelaw munye franci president nunu bala jele ne bo o kabara ula watri baka fola munye yorosoye ako wa ni me domine na foko bi amara ba ku farati kosobe o sabga munye gouvernement d'union nationale nyama jamu mbo oba akonala ku farati jan akanu mine tukashila munye fatirga bay ako akla jigina ni akli bala 2012 o konala wati munna munye Amadou Toumani Touré ala kanyina ala aleka fanga o dafrila akara doni kama mamu nana munye premier ministre la o Cheikh Modou Jaraye Cheikh Modou Jara aye wuli ka jokke a chesiri ke aklina tane mali dom bala jene aklina ta kume fangale fe a wati ni kama ga doni kama munye Cheikh Modou Jaraye tigi mawde wulla anafe tu teni gana afara amanya mungo munye Amadou Aya Sanogo ale bolo bo chokroba o kana bolo bo chokroba kana ninka gouvernement ko dale bela jelenga ni ita nyoro sura akona la nyama o bana to ko munako o madugo Amadou Aya Sanogo la watri baka fola me yoro suwe akwa mi domina na foko bi amara ba ko nga fere bela jelene ke gouvernement d'union nationale ko ko muna be sina jamu ba akona la jamu dale me akona la ku farati u kana bi jay ngono nu bina jay ngono akaja mali do ye singa munke kan transition ninga ademe mali do ye wuli ka jo munke tamunye ibeka faka ka dafri o wuli ka jo nyama ko bela jele ko abeka jila na foni flani anya sama ka bo munye ento de bamako ale kono yoro so ale kalim kala tigi marma ga nyama ibunya obala ndogo bunya jara nye bunya barika hali biambita ndogo miye kurafuni ajuruja odamine ne dini sawa minye awaikado atrori ale de kumambe toguna atrori minye Nouvelle Horizon ale kumambe anye awaikado okono Nouvelle Horizon toguna ya jira kafo minye Maître Kassoumou Tapo ale ye parti Morena jamaye kikado kafo yelmali mimbe nambora kandado ala Maître Kassoumou Tapo ka ye dofo obete menengo kabui Kassoumou ya jira kafo minye awaikado ningo imbe yelmali charte yam fe assise national yam fe fe on fa mi be ni ngokoro do wele te ko anga fanga tikila ma ku be fe ka awaikado u yere pembe ku yere sisi awaikado transition fanga ka to anguna fatirike ba ko Afrique midi o ye jamuka mimbe awaikado awa RFI au 120 Maître Kassoumou Tapo mouvement pour la refondation du Mali Morena e karo ka fo o nyamado ma fana do mimbe cadre de charge des partis politiques des partis et regroupements politiques pour une transition réussie o ma fana do fasiri ke bako ba ye ma minga nyini galu jabi o de awaikado ambara ke nwandoye no ye David Bashi akera RFI 120 fasiri ke bako akoni ngo imbela jelena Maître Kassoumou Tapo ale koni ya jira ka fo sikate mina olu beye mefo bengembe minga kalo klimgwa ani duru no ye mars kaloy le 25 mars 2022 kadri ba exiger ka jagwa ka lanyini jagwa minye awaikado conseil national de transition mimbe ni awaikado aleyi ubolo assemblée bi ko o minfle o be boy o temenengo ka boy minya awaikado okura obesigi obolengoy minya awaikado gouvernement kura obesigi premier ministre kura mi awaikado ate politique la ate foila obenyini obesigi wa obetemenengo ka boy minya président civil awaikado kubo ofana fana benyini awaikado ko fana besigi entre jambla buisa abamali ala abamali ala kanni sababu ami Ker d'Afrique amina liwo Lugu tuki kora koni adu ne la fasiri ke bako akoni nde kuma kawye inu mbora Maître Kassoumou Tapo da nyedo minya awaikado faso deun ulu chama ngoni yajira ka fo minye ni nyama minumbe anguna a population bora akera janvier kalo kleta ani nani en 2022 kuka kanu jira ka jira ka fo nim jamana nyama minumbe anguna ko nunu ngaduyi ga Maître Tapo ko mo ko bo flila population mabbo ko jama ingaduyi de population bora de nyangini mimbe kela mimbe na se population ma population bora ode kama nga kama obla flila ka fo ko ni population imbora di ne ka kuma tere afomia kama obla flila population imbora di ko population ma ya maria 70 ni mashima ko ka fo onyana ku ka continuer ku bu ka blala parce que bako ako halibi charte de la transition minya awaikado Maître Kassoumou Tapo akuma na koyi akonu numbe fe ku yere pembendi o fu yere tere o dronde do ku yere jagwa sisi akwa le rep ko ni bolo numbe ka ni mfevenke ni mbe ka buku mbuguri mudeta ka ke
mo awekado nyena note CNT ulube dabulo minga ko bi sigata la koyi minye gelia ani awekado ko bi tabulo minga ko abina ye ko ite ala dale be doni ko bi ale te ka fo sedia wo kan nyangini ate kololo se amma telma ma kololo se fosuma ga la nyini minundo sedia wo nyangini min te ka nyeshi awma ka nya nyini di je ne peux pas dire que les sanctions de la CEDEAO sont justifiées, mais on les a cherchées. Mais nous, on a c'est là fleur et mengli muntaga jamana segere taboka boka fayena na kiri dona bagati wa akaboka fo ndo skiri domba wira fana bilama andanda do kula note maître tabo ya jira ka fo ami dona mena ko bi kien siga fo itala ka fo gele be maloka gele dadu muni fe uti soro min ye nyo sugara ananyo na chama abe yelele do bi akokuma na ko abaika don ni fere make ka chugo nyenyini alaba ko abike kololo baye ni ngoy mbi chugo mina maître tapo ay dora fo ako wati be gouvernement ba fo kamba njoro ko min joro jme ko hala kele ko amma no jamana ngono la hawla wala quwwata illa billah ko sigata mina peuple sekena ha peuple souffre andoro le do anyanne do bi jamana en ko be ro muna bi nyedi mine do wa kono dum ne do wa maître tapo ko ni ko ngelera atara sira do fe kala ba ka bi gelade kuluba nyi minya awekado luko ni fela ko minyi angata négocier angata dialoguer CEDEAO mo fe ko de awekado ulu fela ko maître tapo ako démocratie valeur de bala ko Macky Sall ko awekado e kuma fo Macky Sall ya jira ka fo ko jet sega kena chuko shila minye surasu ye olukanna ka marfata ku nyagami démocratie fongala ako awekado na dungera oye ka awekado lubujo ujoro ani ala sonama solution awekado obinyini ka sura la yelsa jamana ka sika avancer maître tabo ako minye kadri ku ko ni be tabulo minga ko bi u ya la nyini kalo konondo maître tabo hakila ka fo kalo konondo ngonnana kala taw bi se ka labe o des problèmes quoi ça dit se focalise tout le temps sur les élections nyama alini ya kala tatron utisilake ko kalo ko ngono kala ta ko ni awekado ko bi se ka labe murena awekado o nyama ba murema sake aya jira ka fo ministre mimbe no yesu melu buwe maga ministre koro abe dabulo minga ko bi abi gelela abi sayani boloche ko ka fereke o bi se ka labo chugo mina ka se ka ta furake o be bole ngoy aya jira ka fo ni ye jamana nyira kura fuli disira do laje ko minya awekado ko ingembe bendege moye ka mo u ka abari utola ko matise ka kuma wa ni kuma na ni ko chin chogi ko ba foko karsa faso denjugue karsa ti faso fe karsa mogoti faso la maître tapo akmana koyi ala kuma bawo ambo de tomo aya jira ka fo minya aweka do awon be girigara mina faransiya keta faransiya bota ko yalma faransi de awon do CEDEAO la wa akuti de ko faransi ma awon do CEDEAO la de ko awon be CEDEAO la aweka do CEDEAO ye la nyini minunge asebende o kanye bulu noke abela o kuma ni CEDEAO willa ka ba ka barake ko awon be na foko anti jenni wi maître tapoko ako minye malikono président mimbe no be Vladimir Poutine ko fo ko ni aweka do hakilna mimbe no be talike Wagner ko kuma na maître tapoko ko aweka do ngongalon bakule u chama ko tigara faso di ye tiza ko doka ke minya aweka do nyeka fo ako bi minya aweka do nyame ko alaba ko Vladimir Poutine yere ko ya jira ka fo ko awekado irisila ka fo ite wa irisila ti fo ikalama l'État russe n'a rien à voir avec ça. Ate Poutine toyi. Ako kumana ko yeminye ko ni onye donedo ngalomba kuleu ko dama de bitige. So kuna atrore ya la kuma ba otomo one resera ka kuma ba minu varanywanga we ni nga nebe minfo maître tapo nyena aka gwese wereta note Vladimir Poutine ta ko ni ambe yo me beba analyser ka taifa abana nere minfo mu Vladimir Poutine Shogel ye minfo Mali gouvernement ye minfo o jeledu abana Wagner te anw fɛ ani Wagner te ka baara kɛ Vladimir Poutine ko ni société privée minnu bɛ n'u bɛ Mali la yan k'u ni Russie u ti ɲɔgɔn kalama moi je pense que c'est clair Vladimir Poutine ma diɲɛ wuli ko wɛrɛ fɔ u bɛ kuma u kalabushe de a y'o de fɔ u b'u kalabushe a y'a jira fana k'a fɔ Vladimir Poutine yɛrɛ ye Mali tɔ sinsin de a ye Sarkozy yɛrɛ a ye kala turu a la parce que a y'a jira a la k'a fɔ Mali ye jamana de min ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a yɛrɛ ni Mali ko k'a bɛ fɛn kɛ ani maa min ni ɲɔgɔn cɛ an jagoyalen don voilà ko Mali bɛ se k'o kɛ jakuya n'olu fɔra aw nana o munumunu k'a kɛ i b'a fɔ ko Vladimir Poutine ye kala de turu Mali la Vladimir Poutine bɛ se k'o kɛ a tɛ se avion nalen a bɛɛ ma Russie kɔnɔdimi don wa
bɛɛ ma irisi lakaw ye jamana kɔnɔ yan a kɛra u tugura avion nɔfɛ avion yɛrɛ dama tɛ ka tila ka avion fa tuguni dew kosɛbɛ minɛn wɛrɛ la an ma minnu yɛrɛ san k'olu d'a ma k'a d'a ma bien instructeur irisiw bɛ anw fɛ yan ɔ ni Wagner bɛ yan anw bɛna fɔ de officiellement ko Wagner bɛ yan an b'an ka baara de kɛ irisi tɛna fɔ anw tɛna fɔ ni aw hakili la ko Vladimir Poutine ye min fɔ k'o don Mali ni irisi an tɛgɛw bɛ ɲɔgɔn bolo ala k'an ni sababa bɛn fasiri filɛ Nouvel Horizon min ye Toguna A Traoré a ye min fɔ awɔ i ka dɔn Kasumu Tapo a ka kumakanw kan n y'o de fɔ dɛ n yɛrɛ ka fana ka hakilina ye min ye n y'o kɔni fɔ a banna ala k'an ni sababa bɛn yarabi ama o kuma ala ka le 25 yira ala ka le 25 yira na awɔ ala ka le 25 yira na wallahi ala ka je ka daba ne o de fɔ ne bɛ kelen ko de fɔ sɛgɛ ka sɛden ta maa seko t'o la koyi dutigi yɛrɛ seko t'o la nka ka t'i sigi sɛkulu sanfɛ k'a dun ka sɛden manger k'a ban e tigɛra sɛtigi la Asimi i ka ko b'i yɛrɛ bolo e tigɛra sɛtigi la i ka dɔn anw bɛ ka kɛlɛ fɛn fɛn kɛ i ka kɛlɛ tɛ koyi Maliko kɛlɛ don kosɛbɛ n'a ɲɛna a ɲɛna an bɛɛ de an bɛɛ na hakilina don anw hakilila an hakilina ye min ye i bɛ k'o kɔnba de kɛ kosɛbɛ mais i yɛrɛ ka jamana kɔnɔ i bɛ ɲɛmaya la en tant que militaire ayiwa a ko kɔni bɛ yen sa dɛ sɔrɔsi fanga ni fanga ti kelen ye a banna o ni fanga ti kelen ye a k'i sigi yen nin kuma minnu bɛ munumunu salo la dɛ i b'i tɛgɛ k'i yan sɔrɔsi fanga o ni fanga ti kelen ye ni bɛ faamuya cogo di min kan ka kuma min man ka kuma an joli joli jamana in kɔnɔ a b'a bolo an bɛ k'a firifiri an minnu ye sɛnɛkɛladenw ye an faw bɛ kungo kɔnɔ an baw bɛ kungo kɔnɔ an nalen don kalanw kɛra ka fɛnw bɛɛ kɛ cogoya foyi ti sɔrɔ kosɛbɛ fo ni maa min sera ka firifiri yɛrɛ k'i dɔgɔnin sɔrɔ k'o bila i kɛrɛfɛ a ka jɛ ka balo ɲɔgɔn bolo ko dɔ ɲɛnabɔ maa minnu kɛn bɛ ka buildingiw jɔ Mali kɔnɔ kosɛbɛ château san 30 fantan ni naani bɛɛ jamana in b'u bolo hali bi ko fɔ olu kana a ye sabali sa vraiment e ye pitié de ce pays là wallahi a to fandanw ka fɛn sa ninnu bɛ ka baara min kɛ ɲɛdimi kɔnɔdimi tɛ sa ɲɛdimi don bɛɛ ɲɛ b'a la wallahi Hashimi ka dɔrɔmɛ ka haramuya anw kɔnɔ kosɛbɛ Sogɛli ka dɔrɔmɛ ka haramuya anw kɔnɔ mais anw ka problème ye min ye dɔrɔn Maliko a banna anw bɛ Mali de nɔfɛ an bɛ Maliko de la bon ni Hashimi yɛrɛ y'i sigi k'i ɲɛ kɛ nɔnɔ kɛnɛ ye bilahi basijala bi k'a la u b'a k'a la dɛ o tuma ala k'an ni sababa bɛn ala ka le 25 yira na yarabi ani fasiri ami Mani Mayiga ɲɛma arajo ye Nura FM ye 94.4 murumuru 5 laseli bɛ kɛ ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Woreda ale la kosɛbɛ ɲɛma wulujugu ka mankanci a tɛ sugujɔ a ta a bali siga t'a la la sira ne bɛ n bolo don bɛ bɔ ni a ye a ko di Dugu fana Keyita Dugu fana a kumara a ko ka ɲɛsin mun ye sigikafɔ mun n'o bolodalen don nin waati laban in na anw ni siraw maaw ni ɲɔgɔn cɛla o la fɛn mun kɔni bɛ yen n'an ka jamana ɲɛmaaw y'a jira k'a fɔ ko mun o kuma kɔni da tɛ se ka mago la cogo si la fasirikɛba kumalen don o kan Dugu fana Keyita a ko k'a bɛ ɲini ka na kalo kelen ɲɔgɔnna bɔ i bɛ na ye k'a fɔ ko anw ka jamana anw kɛlen bɛ kɛrɛfɛden ye CEDEAO kɔnɔna o la o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o sabu kɛ mun ye CEDEAO maaw y'u ka ɲangili bere ni ka a ta ka anw sɛgɛrɛ n'an k'a ma ko embargo a kɛra sababu ye n'a a ɲangili ni a kɔlɔlɔ caman sera u yɛrɛ ma a ka jafa kɔlɔlɔ yɛrɛ caman yɛrɛ sera an ka jamana o kɔnɔna ma Fatigiba ka fɔ la a dogolen tɛ maa si la mun ye CEDEAO maaw ka laɲini ye fɛn mun ye mun ye sɔrɔsiw de ka fanga k'a bila joona ni ka fanga ni k'a di politikimaw bolo nka Fatigiba ka fɔ la an bɛ don min na n'a fɔ ko bi CEDEAO maaw bɛ k'a jira k'a fɔ ko o de kɛra ɲangili ye ko ni an ka sɔrɔsiw an ka marabaw u bannen kɔ o waati min ko o fɔ olu ɲɛna n'o bɛ chronogramme kɔfɔ k'o de kɛlen bɛ sababu ye nin waati na n'olu kɛlen bɛ ka ɲangili ta ni ka anw sɛgɛrɛ nka Fatigiba ka fɔ la a ko o tɛ dɛ a ko i bɛ na ye k'a fɔ fɛn mun yɛrɛ kɛlen bɛ ka CEDEAO maaw tɔgɔ bi o sabu u y'a fɔ waati tɛmɛnenw la ka don ko ni min ye sɔrɔla Irisi ye n'a bɛ Irisi kɛlɛkɛlaw ko fɔ ko n'an ye olu nana an ka jamana o kɔnɔna la dɔrɔn k'an ka sigi n'a ye k'a fɔ ko min ye CEDEAO maaw ko olu bɛ anw ɲaga CEDEAO maaw ɲɛma u ye nin fɔ waati tɛmɛnen na ka tɛmɛ nka u nanen filɛ ka na a baara ni ko o lawaleya Fatigiba ka fɔ la anw n'u marabaaw an bɛ don min na n'a fɔ ko bi olu ko kuma bɛ kɛ fɛn bɛɛ lajɛlen o kan fo Mali ka lakana Mali ka nakala a bɛ malidenw yɛrɛ de bolo wa Mali ka lakana a bɛ mun ye Mali marabaaw de bolo bi anw jɛkolen don k'an bolo di maa ma ani maa min bɛ se ka baara o kɛ ɲɔgɔn fɛ a ko mun ye CEDEAO maaw ni fɛn kelen bɛ k'u tɔɔrɔ bi o siga t'a la koyi k'o ye Irisi fana ka kɛlɛkɛcɛ mun n'olu bɛ an fɛ
na nanga makomu ye anga jamana nyama yera ida to muna ko irisi kelekela jolondo amunu nu ben anga arme ku kalan kelela kala marfata ula o kelega chamunu no lu ba mfanya bi enyama bi na ka fo kuni ne keleme story bi anya simu ye sido mama ona takubuka fembe fo wa nyama kuni be to kanjeri ngafatiri ba fola anga ni me domine na fo ko bi polen fleki da do la to muna kela koni mina le abina le sika otala usabuke mu ye parti politique munu fleka tu sigi senga ka fo ko mu ye masikalo kilo mugo ane duru ono temana ka bako fanga ku tina alla ko do ukoko sara kura munno kangata nabe kalata sara kura munno kangata e sente konala ukoko to la ko don do o bolen ko fe ko mu ye sente ko daga kolon chini ka aflengolo chi o bolen ko fe ko transition kalo kononto kumna transition kura mu ko sigi senga ko kalo kononto mi du oma ko wala sa ko kalata koni ko olabe fatriba ko nga fola ame domine na foko bi nyama ko ngelando foka foko agelano na foni flani anya sama gabo la sigan konala ko fona keta ade kalim kalatige marma ga nyama ibunya obala ndo ala ka ni sabo be ala ka hakli nyonda ma ala ka demeke ndo minya awai ka do ima ke nya fon famina idanye minye iteme oka o de seba tigala minye faso de nyuma ya faso de baby flika dai kono taka aw nya bala sira meve ami kle ko de fo o kuma ma bera nya bala sira meve awani abo chugula jamana kumbo lu de bolo donc pour le moment anga to anga ni sira infana laje no fana manye do na tawla amba fo nyugo yena o ba sura lay mali daw kama note amanye bolo fe ka wuli ka joni chesiru de ke ka ko to ben noni wala mo fana fo sa de o yarewa ala mo fo de sambi sababa fandaw ni nyani sky e maro jamana ka shirasa ate ile jamana ina tesa ndo fasiri hali be ambita ambise yuzu konate ale ka fasiri be ambulo koro abise be ngono sebe minango mako soir de bomako mani yemani me shide malabolike mali awaikado ani kono wari ndo minya awaikado daba wuliledo ko nyere bi chugo mi ma bi yere nyini ga bi ko mi ngata ijami ngambe mi mvoka geleima ni ko imbi chugo mi ne ben take fasiri kala ebi take namu gelei abana yafumu manyana ko afene du abe kiri mago buluka abe manunga buluka anta kalani abe manunga buluka anta kalani chen yere toko turewa edi atoko fo yan ne ma toko fo de ma jugu fana fo ko ani nyini ngadi atoko fo ko yemu nya toko drone fo ba toko fo muda kana ni ko juga de tureka ko do ben ngoro de kana ni ko la juga de ay wando mi nya way kado malini ko wari nyinigal de tomi bien mundun gelena ma minun be nu be jojugu ntari wati be mali kono nu be bingani waleta ka nyeshi malima mundun gelena wati be useme yoro be ke alasani watara de finyi alasani de bu bismillah wati be yusu konate akuma be de akomi awai ka do enregistrement kuma kan do be min be telephone kono atenga telephone kono de aba kono abakono nyoko churundo abakono de ya kono nte jone ka telephone ngona jamana ngono ateta kono ne ay fasi ne abakono mena kabri procureur tu ne to fora la ne abakono lo funde sira RFM ba no tata kono de ako kuma kai abole do koy minya aweka do enregistrement mimbe aweka do jirala ka fo abi na fo nga premier ministre koro do be bubu si ko fo kono war ka ko nyama ba no ya alasani dramani watarai et réseaux sociaux save ndo ni maka inde ko ni charle do api juma do karo klita ani kele abole do fambela jile akembe so buye kabala ka wuli dabo aweka do maliba ngono ani je fandani nani befe nga ko nyira bi tabulo minga ko bi minye kiri tigila maw ya atabala dew ka foku be na sege ka laje video yelma kuma kai nyedo wa ngalondo wa montage do wa o ka se ka nyefo akoni aje temine ni kuma kai abe minute duru bonyongo bo kuma kan flado kele ya jira ka fo anga premier ministre ile ka wati bubu sise ko kuma kando to kele ndo ya jira ka fo minya alasani dramani watara kono warka o kanyama ba ko kuma kando minya awai kado wale rebeka nyingalike anga premier ministre ko o ka ale briefer o ka awai kado ale kunafuni mimbe talike
nyangini mimbe no dara an ka se o mo fe ako embi chugodi ako awaikado ni ngwe na bubu sisi ajira ka foko ko ni nyangini be ko nunu mbi fe ka ajira moula ka fo ko awaikado gelate awaikado ulubulu bubu sisi ko ako ambi doni mena ko bi minya awaikado atina do kun so do kun nani bo ni ala sonama amba nyere nyini sabu awaikado tradition mo be ka hakilna minvo anu be ka mirna mindi uya kuma udo minya premier ministre koro bubu sisi ako awaikado jamana embi tabulo minga ko bi ambargo min sedewo ya da angu ka kembe so buye ko bela jille ko gelale do ba minye saraw yire dona na tawla ko awaikado jamana ko atina se ka saraw ke mbe kuma kaunde min na jira le do ko kuma kan mbe ka bobu de da abeka seka de fo de ko abeka bobu da ka alasani dramani watara ka le kuna fo woto menengo ka boye ni ma fla minum vleni awaikado aunga jamana nyama marabaw yire ubitablo mina ubeka awaikado ina fo unyagaribo akenyo bode amukeri ka nyeshi uma ibare on ka president aye bubu wele ko bubu kana sika kale wele de ni kuna woni foni wera obe jangote akenekere nu ko bubu kana sika kale wele ko katoka awaikado ale kuna foni bazali ka bako ako hali no ya soro gouvernement ko ni mafenvo muma awaikado dado ni ngwena sika temina parke mimbe no be communicative de district de bomoko no nyama ba no be awaikado ture bulu ture dado ale na ka mo ku ko ni wulila onongo mbela ka sebende inta ka jira ka fo abita sege en tout cas ko ni communiquer ke awa nyangini bi se ka bo ala no mena chama o bi se ka bo ako bubu sise so dani na akumbe kiriti la mo bulo nga bubu sise ma tita ka to abita ko fiye forgo bubu ka teli we kila dai flage ay ngo abita ko inya da isan bolt la hawla fiela acheter koranishi bubu tade woni ya la hawla ma to ko so abene kiche wa be la hawla bu sise ne man dibla tabulu iballa ka ya la ka balika choli abe no anda fe ako ni ngoina yelma ma be se ka bu mine ka fo ko way ka do jamfanti do wa jamfanti ko ko jugu ko yelma odowa en tout cas kuma ngoni abi akonga ni ko inta ka laje ni ngoi way ka do abi fe ka jira ka fo ko way ka do gelia ko ni be aundala anti se ka ku chugo shila sugoro molo nyo nono lu ananyu ana chama ni be fe oye ko minu ne way ka do uda gelela minye way ka do premier ministre koro ko awa be komi ayeni mvo wati mi ko awa ado oya jira aka fo ko abina fo anga manu ni nywanje economicité te maraba nu ni nywanje ko de atu beka ninge ko jamana mingono 30% 40% ko bebi bo jamana koka ko siga temina alasan de beka kuma tande ko siga temina ko awaikado ko ambina dese alika anga salaire usara ko sarau ko adai kalokele ngalo fla o ko fe Allah ba ko ambi dese ils ne pourront même plus payer le salaire orana gonna kabi jamana en kuduta kala wakati muna kuduta fulana ngara wakati muna jamana en bayre de bu ako kuma kay mbora maminda we alasane dramani watare fasiri ka bako ako niye ni ngo beta ka laje bay ka fo wasapu ani away kado bololo to sabe ni ngo ngoni acharle do kosoba kiendo wa ngalondo wa min yikiri tigala maw uluko ni ata chaw katana e kado machina away kado abeka sege ona kera nyei may ngoni abibo abike barede ako ngani mbelaw anga nyere nyini ngade alasane dramani watara wari nyama mundungele na cheni kela fefe mana cheni ke malingono kabi ibeka ka wati fo bi abese me roye Alassane Dramane Ouattara ka jamana dafri ka jamana nyame ka soro ka buli ka ti da Alassane ko bismillah ako ni egele isa de wallahi ne ka ko ide Alassane ayati to fiya inta to kuyi Alassane ko aye munde soro tonoyi wati be ka anga sumba kulo ko luta kalfala ay mundungele na fiyanti takada Alassane abeka nunu faranywanga katu daga yoroke aka kodi wari fasiri ke bako akoni nyingali ndu ado de bisika nun jabi no Alassane Dramane Ouattara nga bi akembe somba kule ka gardien de minya awaykado ka shuye malla ka malike ka malid dafri ka malike pi ka sorokati da awaykado Alassane Dramane Ouattara on naga korotin daw ko wari bafo ku mafenge ako beba do yani ibeka kana minum be malido ibeka ndale ani ibeka tale ni mabembi minye mali sozuro mali ke pi awaykado Ibrahim Boubacar Keita anaka ni jamaw didu kuma ko Alassane ka manga jena e chukoshila ni ma minum flene minu yeni cercle jugu inta ka nyeshin ba mali bama ka cheni do angu ulu wati be u kalfaro ka ke Alassane ki ka do ko amanga jeni oyi Alassane doit chasser akangu ge fils d'Ibeka Karimu ani Buba jangote
Karimu min filɛ min yɛrɛ mandat d'arrêt international o danbe away ka dɔn a compte parce que ba ko Karimu ni Buba yɛrɛ dama tɛ ko ye min ya anw ka premier ministre kɔrɔ Bubu Sise a fana waati bɛɛ Kɔbɛrɛ Kɛnbɛ a taayɔrɔ ye Cɛma Iber Kulubali waati min o fana ye tiɲɛni kɛ Pulgusu o fana taara yen yɔrɔ kɛ i dagayɔrɔ ye Alassane Dramane Ouattara u bɛɛ tan bɛ u da o naga kɔrɔ o kuma na sa min ya away ka dɔn CEDEAO anu bɛ tabolo min kɛ ko bi n'a dɔnna k'a fɔ nin ko in siga t'a la Alassane Dramane Ouattara ni Bubu kumakan ayiwa malo ye sigi fɔ u bolo o kuma na sa bɛnbɛn ni jugujuguya min bɛ n'u kɛn bɛ ka tari Mali juguyara away ka dɔn Ala y'a da lɛfɛ kɔnɔ Ala bɛ Mali ba in fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a ni sababa bɛɛ Yusuf Konate n dɔgɔ a ka fasiri don siga t'a la a ka fasiri don radio ye Nura fɛn min ye karata fɔlɔ dɛ radio ye Nura ye fɛn min cogo di ay karata dɛ n t'i ɲininka n k'e fana ye kunnafonidila ye ko in jɔn don kumakan min bɛ yen n'a b'i ka téléphone kɔnɔ f'i y'a mɛn jɔn de don jɔn don cogo di e yɛrɛ bolo jɔn don kumakan in bɛ cogo min ayi ne kɔni bolo ani Bubu Sise ni Alassane o kumakan bɔlen don mais i ye min fɔ ne ɲɛna kunun ni nin tɛ kelen dɛ a fɔ n k'a mɛn jɔn don ne mun f'i ye Boubacar wala ayi ne ma ni fɛn min bɛ kiiri maaw ka bolo kan an k'o to i ko ten o fɔra micro la ni fɛn o fɛn n'o bɛ kiiri maaw ka bolo kan an k'an pan o kunna i y'a fɔ ten basi tɛ n'o y'a sɔrɔ kiiritigɛlakaw tun ma dossier in ta an tun bɛ se k'an hakilita fɔ nka n'a b'olu bolo Ture man ɲi Tarawele bisimila Ala k'a ni sababa bɛɛ ayi maa tɛ nin kɛ foronto dun ne da kɔnɔ yan ayi foronto dun tɛ o sabu ni baro kɛra kɛnɛ ma an bɛ kariya ka minnu fana fɔ waati dɔw olu ka fɔ kɛnɛ baro fɛn bɛ kɛ kɛnɛ ma o bɛɛ bɛ se k'a fɔ antenne na wa a tɛ se tiɲɛ yɛrɛ la o bɛɛ bɛ se ka fɔ kuma ye tiɲɛ ye o tɛ se maa si tɛ se k'o fɔ ɲama siga t'a la mun ye Lassana Fofana ye Lassana Fofana a ko a ye 10 000 fara k'a bɛn'o d'i ma n'u ka anniversaire anniversaire tɛ Touré Kulubali Touré hakili na Touré ko ya ko Nura kelen première Nura kelen première ko 2000 ko a bɛn'o di ko don fɛn dɔ la ka di Nura ma an b'a fɔ a na ko a Fofana Lassana Fofana wallahi kosɛbɛ a banna ɲama zone ti bale ne bɛ n bolo don Guerre d'Afrique ko c'est Ouattara le cerveau de notre problème il est sous la France donc c'est normal qu'ils vont tous à Abidjan qui est leur base. Mais ɲama n'i y'a kɛ mɛnɛ dɔrɔn a taara berekɛnɛ tigɛ. Siga t'a la. N'i y'a kɛ kɔni mɛnɛ. Bisimila. A bɛ berekɛnɛ tigɛ a b'o la. Wa an ta hakɛ in. Kuma ɲɛna. A tɛ taa ka ninnu caman to dɛ. Walayi. Kosɛbɛ. Ala k'a di sababa bɛɛ. Zeniti bale ne bɛ n bolo don n bɛ bɔ ni a ye. Boubacar Modibo Dabo a kumalen don ka ɲɛsin mun ye CEDEAO fɛlɛ ka sanction mun ta ni ka an ka jamana k'o sɛgɛrɛ ko Senegal ko a bɛna sɔn k'i sen bɔ mun ye CEDEAO la wa walima Senegal maalabaw u bɛna sɔn ni ka Senegal ni ka a dafiri wa ɲininkali to min ko a sigira Fatirike b'a ka fɔ la a ko an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ ko mun ye sanction mun n'o bɛ Amadu ko fɔ a mun taara ka an ka jamana k'o sɛgɛrɛ jamana caman bɛ i n'a fɔ Senegal jamana olu b'u ka kɔlɔlɔw b'a sɔrɔ a la koyi o sabu kɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko Mali ni Senegali nin bɛ n'a fɔ ko filaninw de don o sabu kɛ mun ye san o san kɛrɛnkɛrɛnla mun ye 2020 i bɛ na ye k'a fɔ ko Mali anw ye mun na don Senegali kun k'a sefa wari bɛ t'i jɔ miliyari 474 ko ba Mali an y'o ladon Senegali kun a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ Union Européenne o tɛ nanzara jɛkulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkuluba kelen n'an k'a ma ko Union Européenne olu bɛ mun na don mun ye Senegali kun san kɔnɔna la o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 2 sefaru miliyari 200 ani 64 Union Européenne ale b'o ladon Senegal kun Faransi bɛ miliyari 44 k'o ladon a ko n'i ye ko in jateminɛ k'a lajɛ k'a gosi ɲɔgɔn na i bɛ na ye k'a fɔ ko Mali kelen bɛ fɛn mun na don Senegal kun mun ye Union Européenne ye fo ka taa fara Faransi kan mun ye olu si to o ladon mun ye Senegal o kun ko mun ye Senegal marabaw u bɛna sɔn mun ye CEDEAO maaw filɛ ka ni ɲangili bere mun ta ni ka anw sɛgɛrɛ ta ɲangili mun n'a ni sariyaw tɛ ɲɔgɔn kɔfɔ ɲangili mun n'a ni bunadamaden yɛrɛ tɛ taa fankelen o fɛ ko mun ye Senegal bɛna sɔn ka kɛ gɛrɛni ye k'a yɛrɛ furu k'o fara wa ayiwa Fatirike b'a ka fɔ la a ko mun ye Union africaine o ɲɛmaaya taara ka kalifa mun ye Senegal masakɛ ma n'o bɛ Macky Sall a kofɔ Macky Sall a ye lawuru di k'a fɔ ko mun ye farafinna bɛɛ lajɛlen ka don da kelen fɛ bɛɛ lajɛlen ka bɔ da kelen fɛ ko a bɛ o baara k'o bolo da Fatirike b'a ka fɔ la a ko an bɛ don min na n'a fɔ ko bi i n'a fɔ i bɔra k'i da don a la cogo min na Alassane Dramane Ouattara ale tɛ Côte d'Ivoire président ye wa ko ni maa jugu bɛ Burukina marabaw ni an ka Mali marabaw
la bi ko sigata la ko mi Alassane Dramane Ouattara ale do ni yo ñanama ke buru kono Alassane ba a manger Fatick ba ka fola a muy wati sira Macky Sall Union africaine mun talem flaga kalfa ale mata akinya la kosoba koy ka koy njatemine ko sabga muy ba maliba ya ombe gela kona la abeninga na sanchama obo ga muy Macky Sall na manya ka fo ko yikali ka fo ko muy farafna ibena bele jilen la do dagalen fe ka bele jilen dabo dagalen fe abara ko abe gele bolo kosobe ko sabge muy ni akli bala Mahamad nana ayra ka fo kala be fuka farafna am bele jilen la do dagalen fe ka am bele jilen dabo dagalen fe ni francia bele jilen ni ko okele akoko karafita o madugo mashila ya akwa me domina na fa bi munya Amadou Toumani Touré ala ka ina la alere mu fana tugura karafiko o tama dugo mashila akwa munya laji burama akla ka foko ibega male fana bina ke anwa espoir o na le anwa maliko na la ko kara sobe ninga ko era bela jele ka anyami o era ko ni jamana ka asigi ase sabara o sambela ola akwa me domina ko bi Maxali ka don ko malido on fle ka finya kura muningo o tanyeta o finya kura nte do ko o yele mali bara o diye ga Maxal na ko ko way ko farafna club ya fa ko ta faramiye farafna bela jele reka bela jele ga yerma woraya wa bina bela jele ndado dakelen fe ke bela jele labo dakelen fe aka don ka foko kololo ko oba ala sigata ba ga fola femu ko ni jelo no ina foko nono kene muye Maxal abena songa tugu muye faransiga ngani ya julian ko wa na dun tugu do ko abika sababu ye ngana ni gela bele bele irade aka jamana o kona la ko sabu ke ba mali ba o me muna do aku kalu sangon nala na fo 2020 milliard kemenani ani biolon vla ani nani anyo la do Senegal ku ako Union européenne ibo jamana bela jele faranyanga olube muna do Senegal ku sangon nala ko sefa war milliard kemafla bioro ani nani France tay muye milliard binani ani nani wa muye kadamu ye France ngani ya juka kasisa ani sero mau ka nyeshi anga jamana ma Maxali bina songa tugu ko wa na do tugu ko enne ma ko mama fa ya refa la fani flani anya sabaka bo zeriti bale ale kono wakar modbo dabo ale kalum kala tige marma ga nyama ibonya obala enya bala Maxal fana ka kingoyi odongo Maxal ka kumana akoko ni ngwe mbebe tabulo minga ko CEDEAO makla folo donc Union européenne Union africaine ko dadu yoro tala ko inte Union africaine ko CEDEAO Union européenne côté Nations unies côté ko CEDEAO ka bolu ka niveau de parce que folo an gunzirana an go ko embi chugo mina minye Macky Sall ale bina ke Union africaine nyamai anyo fo mais Macky Sall nale au Sénégal ka pression akakigun ça fait lecture de do niko foradro ay ba lecture ke ka fuga note ni akunjara la Union africaine akumba do ni dawo telala mais biare afode abika jowala ye koy abika jowala c'est-à-dire que ube discours munu kala nyama ni ko be discours njate mina dron da filife aywa mais abe contexte mun kona le bodo jate mine Souleymane Moussa Diaby anga fuli baye ako le nyama veut mettre notre bêtier dans des problèmes tu récolte wa aya atebla problème ambia faut ti soro kiri kali siribe yamea c'était ici abe fuli taminga faut ti soro yamea ne le connaît la problème no tato de ou ofana ichi ala kana shi leti tageto yangu sikatala parce que problème odi u ichi ende amaine ko yembe chugo mi fama gura minu bangu na uti madonde nye journaliste yende yi otola de o yem faranyanga odo katani yeshi yem na okera to komya okera oya na kamani wa munu fana beni watina ngate sécurité pôle économique la oluka jugu ne korolo yi aywa anga do okay e bona yem febo kalama mi pôle économique ya sando chance mane na maboya o nyina ko ya moi mbeze na oluka jugune korole le migi ne bora sami 98 2000 nu yala depuis combien nu nyina jabe samugan ni abinyini ka samugan bo yo be bo kuma dila kosowe ifana wa muya akumeto ko mnaka koro asara maka jugudo ala ka ngi shuto ami ala kana si ala kana anda fara kuma do anda odi atu ne be klinga fie ngo mashika ni shude yafo mado be karsa o manin fo awde kanga nin fo awde kanga nin geta siranya tede bara bena sariya machine bullay badon tigi machine nyim minum fleni ni yetege da ni bashin ka abe munumunu ka ti tege do nyi machine nyin goro tege be tege doki shuki ibla ula ibakewa la hawla keke ndo anga to anga bara ko nala sonama rezo ni to fana beni u ka bara anyere bi to anga bara ko yalla sonama manyana kosobe baba damele akuma mbe nouvelle horizon baba awaikado akuma na kono ako awaikado nyangili tara ango maduru kanyeshi uluma maminu yo
ta o ye Union européenne ndogonga nyangini talen kofe o ka ma min be no ye Joseph Borrell akoko abi munumunu salo dabo awai kado ka ciden gerengere ne umbla no ye mission kebawi Union européenne togola o kana Mali kono kana ko injeya kan no bola buni kulu ka bonywa akuni ajetemene Joseph Borrell ale awai kado Union européenne ka makulu girim baye awai kado TV5 sanfe odongo awai kado akumana akera juma do yere temene awai kado ayajira ka fo Mali nyangini koni tara kanyeshi maduruma mado be awai kado yelma Mali yere ka foku babla awai kado payashikoro ka uda sanfe ya baka ngini wele takanyeshuma ko tede ku yere de be wulika jokesa kana Mali kono uni Mali nyemo yana ka todro France be wo ila mingadu yo bafo anadu ta bota ulu yere de be wulika na uni Mali ka nyemo awai kado Mali nyemo Mali marabo ko lubi nyoye yere hakilina minyi kunklina minyi befa ko inga ke chugomi o ka nyefo ulu nyena ulu ka seka fomya awai kado ko indabulu be chugomi sirikaba baba dambele ako awai kado ninja no ye Joseph awai kado Borrell awelele kundo TV5 sanve ka nyininga adala ka unjamana sabu minye France awai kado anno ka kololo wulile ko ka tasu ka awai kado ambassadeur Gwenima Ablaye Job ale kunye fomyali ani hakilina chama ayo ta kanyeshi awai kado Union européenne nga una tabe France kuma kanka giri sabla ayrebe toingono ayrebe jakuli ngono atara do awai kado Union européenne makama onu hakilu ni nywanje nga minye mawbula minu mvana hakili juru cha nendo kwe wode ato wati temeno na machama ngu yajira ko Union européenne sedia wo nyangini minge ufana binu ka furonjeru datu ya mu bina ko wera uke nga Union européenne yi hakili sigi ka jatemine awai ka do uluka anga temesira minve o maduru mimbe na uye nyangini beleda ukun uko temene ngo ka boy minye awai ka do delegation belebele Union européenne obenali abina kana Mali nyiniga je kulu do bia minu mbe ka barake Mali bulu akwa bi samvlabo Mali yere ko ku mo go be demela o deme ulu yo takanyeshi Malima obini hakilina werebe Malila yalma kunglina were bula bini o sanjamba nyini ni tekle ako Mali de bo fu yeke note ulu tina decision fu itafolo sabu ga je kulu do bia no ya awai kado ATM bia minye mission de formation mimbe na be Union européenne tofo o fana bia e kapu Sahel bia awai kado onanyu ona chama mimbe Europe jamana Union européenne u ka maude minu nambe kana baraw ke jamana ngono o France ta temenengo ka ambassadeur ge yalma nunu minu flene uluka la haliya ubina ke chugodi ku yere ba kunde be gulika na Mali kono ka Mali nyiniga aba baraw be ka ke chugomi aw bi fe anga ke chugodi ambita tablo jime ani aw mo tana bli ambita abana o de anyeu o de anyeu e me ka ke sedia wo ye sedia o place la ai ka ammise e bafo ko finikise ko bana koyi baba damele ako awai kado nouvelle horizon kono ako niye kibariya dumay ngoni no be kanna awai kado awnga jabana kono ino européenne nana maminu be awmbulo bi Ablaye Job shogel ananyu ana chama enu ngoni biseka ino européenne awai kado biseku la convaincre nga maduru mimbe ni nyangini taraka nyeshuma shogel shembola awai kado ka fobinye awa yere wolo debu ukabelebele mimbe nani sura suka surun kosobe no adama jara ben le cerveau ale fana sembala ale ndogoni kuma mbi doke ala kambo aboda nyuma fe Union européenne nu nana o min ba mburu ka fo o na fuye fo mi aka soro ko la ni be adamine tanka na ka na meyere min ba ngangela min ba nga ande ba do iyaiwa ande ba do ne ala kan ni sabobe ay mashi kontena ya kataki kama ile ai amba de tike ko no le fe ika fumya famun do mu nye kono dimita koy wallahi nya dimine du abana manyana nyamani watina muya awagindo ame fulita nika asegere ay ker d'Afrique borel sumina diwu borel sumina fendola abina ube mabla kana unu be nyoy Allah ka jey bismillah ngata sikatala ene pana nebe mbolo do meboni aye ene bana kodi masiro jopa akumara akwa me domine na foko bi adugulente mashila ka foko munya anwala kana ba wulendo jo ute jigin sofo bamanchi kele aka bampe kumanyana siratikere la bamanchu yere ni to tara bingali taninga anga kano koni ko osegere nyafunge ko fe bamanchu yere ni to ye bingali taninga anga okayi ninga asegere atriba ka fola akera sowabiye munya anwala kana ba mafla oluni ngoni otura bamanchi munansra ko su ko ni yefolo abeti jo maduru ula wa mu fana minele no angala kada ba bolo nyama kibe na ka foka abeti jo makele onywana ula ali biku buga su to nya ni kata afe fatri ba ka fola munya sibrido no bena janvier février kalo kleta ane flama adugu je munya dima
dimanche don février kalo kleta ani saba o te kuni yowa ibe na ka foko munye bamanchu yere ni to o sabi ga me domina na foko bi adugulente machila ka foko bugu yere nyini yere ni to tra bi munye an nga posu do koni oka na be yam fuge ko fe o posu mbingali na so bi yemu ma fla ko ningana ko okaraba Allah kibaru atiba ka fola akoko munye neganya saba wati na be 3h du matin ko fo sibiri ka duguja dimanche la bamanchu yere ni to tra bingali taninga nunu koni ko segere check point na be nyafuge ko fe bamanchu tra bingali taninga ayro koni ko segere bamanchu uba do ka fami domina na foko bi an wala kana ba wulle no ku jo kosobe amanya mun ko ye bingali taninga ngo ma segere ira kala ka duru ni ko seba ko do fiala ko sabu ko ni anga ma fla ko fa ayre ma saba ma duru nana anyo lu bela dele ningena ko karaba ani munya marama fe chama anyo o mina ula munya makele wati munasa munya bamanchu ye duru do fiala an wala kana ba ye munya sulu sala ko dabo ka sika sigalu dabo ko tara bi makele ko ni ko ka yo mina ka to di munya gendarme mawma anke tu ko baro ko be sina wati ba ka fola akon dugulente machila ina fo nya fina to muna an wala kana baw ne wuli ka jo mun be sina ni wati la bamanchu yere nto ubuga tu ko ni bi munya anga kan ko na la wa do yere nto ubuga ta munya bingali ta kan check point ku segere kan wala kana baw nyama sigate fe mun ku jole mbu jorla ni wati na bamanchi kala ko abolo mun le fleni ko wa ko ante singo abada na fani fleni aya sama ka bo independent ale kono em jope ale kalm kala tige mar may ga nyama ibunya obala masiri jopa kosobe Jibril anga fuli bi Touré Jibril Touré ni anege ko il faut pas perdre ko ba yere bulu donc mbiye Sadou Bokoum journaliste do journal mimbe no ko amako la mutation e kado o nyamadu Sadou Bokoum ngere tirdo nga fuli be ka nyeshama ninkene kele ngonnana ndo fari ko nyeneje ambition ni sikaka mani me shi malla bolike ndo minya awai kado shekine demba ngere tirdo ngorodo shekine demba awai kado ko sugu be daraka gauna tabe maliba dusukuna balon dan de kadai ko nyeneje de kadai o de strategela shekine demba ni ya Yeshu fara klika min Mali équipe nationale ni mo drapeau soro ala Mali mayo do ibe o soro ala o shegene demba wuli le do bide ako min ya awai kado Mohamed Dem Magasuba no ye anga entraîneur amata sika ko entraîneur shegene demba ko Mohamed Magasuba kwa ba nyini fédération mofe o ko Mohamed Magasuba o ka gwe ni yere damate o ka bla la li yere damate ko kwa be klaka wele dake supporter Toma o ka fara leka o kata ale ko ni bitawo ngani min bi fe ka tuko fédération malienne de football o dala abita yingi daga roy abita dai o dumuni tika grève de fer ko ba sheki kaka sawali grève de fer mayne ben ni ka nyini fende ya ko sewe kaka sawali aywa ngata aywa chekene demba kam mali ko te doni de ngo fiede aka egli ko ka bune wa abta koy ali mama ta kelemita ay ma amba deli amikla kata deli amikla kata shegine deli ay min fo fere ka nyinu la ndo minya awai kado fere ka nyina lawo ambina ni kumai ako awai kado minye samata segaw ni hakli bala kan 2021 minye ekibu minumbe nu yokubu d'Afrique ndo a ekibu ka dogo min bise malila hali shini ni ya aunga demission labo Senegal labo ni ya aunga demission labo Cameroun labo ka akechugo nyuma nyere min ganga bla yoro mi o ka blai kungele ya ni fendo bi o ka dabla to ga bigele de akode kama kan 2021 Cameroun o kera chugo mi amadugo mashila wa ma chama be min wulile do bi min Mohamed Magasuba aka nyama aka awekado walanzeme nga ona tabe Magasuba te walanzeme fédération te awekado abla akode stratégie la neja temeneke ay déclaration doke union vice président mimbe Union nationale des supporters des Aigles du Mali ina sam chekene demba aya jira ka fo minni awai kado ko ba nyini fargulu nyene jaka do bo fe kerengere ni ala minum be awai kado mbarala bi Mohamed Magasuba ku ka awai kado abla na du mabla u ka laje ka entraîneur weraw nyini ko fara nyanga akake jokuluba keleye sabu Mali be ka se yoro min bi ni yetarugu de wa ni bi da chitwari la de doni jibidu kola ako awai kado lu ya fo ka se minni Mohamed Magasuba u ya deme ka ajugoromado ko beke nga minya aweka do digi dae dene ko ndo minya aweka do chef de gouvernement Shogel minya aweka do président Hashimi minya ministre des sports ani aweka do fédération nyama ko aluba bewele beka laje gi nyama jolena minya ninje nye no Mohamed Magasuba ko aka wala zebe ko chekene de makoti aya fo depuis domi Mohamed Magasuba nana 2017
kana se bila mali tawo takana hali ala ye min dam bola wallahi nangu bi daw yoronna o fana dabla la 4e 3e ngo zena takara molay de antiko ere ibli 4e 3e magasuba nani bi antika kuyi o fana chede baba na ngongo anga hine magasuba langa ko mbi chugumi afim baraka kabude mena mu fina parce que ne aye hali Burkina be o minu temena o tara jumela demi finale ta abo olu ka entraîneur bla yabla ke anaka safu be yabla yabeke ora koni faut connaître des objectifs o tinya diya kono dono ko ako ekibu mimbe min tabidu ataka undu nu bora away kado ekibu national la nu taraju ko club fe ube jo yara ube cheludo ba ko kabako e fendo ko ni benwo ni entraîneur te iba soro kololo dobe ko ma minya awni away kado Tunisie anga nyu soro baraji la coupe du monde ndo atoli tekalo kelembo ko kuma faka laje ji nyama jolena chekene demba magasuba akata yelma o kama wero nyina o ka faraka jagwa ano luka jaka barake min bi se ka to Mali équipe nationale aw mi se ka temeni fazi na chugumi note na turata akuma bi chaade ma chekene demba akwa lebina ta away kado idara roke fédération malienne de football ya ni jeudi ni koma boala juma do chekene demba bi tai okuma na tara e akoni ci woter minu bi fe ka tuka no fe ale ko ni tara okuma ka anga nyu asoro ne rebi taw bi ta ka jonto ya mi bidi eni klela here 13h 14h te mama nyeda bi woshiya se ka takira ko di ko bla ni gausu ko dite nyama be bi takira bu di fera fili gausu aramu era ta mani ko sorry ya la haula ta kalama bi go enta kata nyama tsigata gata am sigata wa Toro Ibrahima Kulubali ka fasiru le de pana anga yambla gero de fe moni anga yambla nyama foka di ngake ba anga yambla abana ta dobia ko wati ra masisa ta do ere wati sira ita dobia wati sira ita melege wati ko ni sira ni nge 1 minute ake 1 minute wati sira ake 1 minute ake 1 minute do ne ere bula ne ere bo ke 1 minute nouvelle horizon oui 2 minutes kasobe anga yambla awo nouvelle horizon ne baleta me kuma mamu kwanda kono de Mamadou Segou Traoré ako kanya shimu sira mawe amarko mutani ka on segere on nyambolo bomu lajne ko no fe lajne ko ya irana ka foko malini lajne ko abela jele keleye ma ba munu me lajne kuna ni watina nyama umma songu ka frontiere ni ka adatugu patriba ka fola ako dwa kun labaina be na ka foko ni sonja belebele ko yira koy ko sabu ka munye camion falen biworo nyana abike me fla bobi weekend kono kuna shirika na kununa abike me fla bo ka to yere Fatriba ka fola ako muye dwa kun laban konina munye camion no duna ango jamana kono no temana lajina fe rabeti joko munye camion biolon vla an ko ola Fatriba ka fola ako niya jetemna ka laje mbara ndamne na ka beninga na wati mboko kabi sira mawye amarko taninga ango jamana ko osegere lajina ya ira ka foko lutenu ko frontier ka adatugu malila tuwa shila osiratigella ministre munno ka barra national no oni jamana wada konyo nyana bolima ri referen taninga segin chamange lajina ko fe wala samunya anen lajine ameseka do dakelen fa tokomna ka bo dakelen fe ako munya inspecteur général muno be douane kunabi no de Amadou Konate ayede wuli ka jo chamanke ane munya kini kora kidi douane meseka nyon fa mun tokomna ko yin ko ni ko abeseka ke lafia o konala tokomna adriba ka fola ako ni sonja ko ko ni sorla ami domina kom bi ministre mu ira be no baraka bara nyesdu no ni jamana wada ko nyona bolima ayede ka wuli ka jo ko amake tenfu koy ko sabu ke munya jago kala fana ya ademe opérateur économique ya ademe aka ja fokata fara munya douane ko ni ukan ga munya nga douane we ya ira ka foko munya on ne gine ko nakiri am flaka boro kura mutanye ko ni mina ke bada koy ko sabu ke on ne gine ko nakiri an nga suruno gine ko nakiri la ati munya Sénégal ukan na foni fle anya sama ga bon nouvelle horizon ko nala Mamadou Segou Traoré ale kalu klatige madu maga nyama ibunya obala ndo mi away kado la ya jara kumanimbe ale kumanimbe sordi mo ko kono minyi away kado farikulu nyeneje ali binebe minyi away kado kungambora ministère de la jeunesse et des sports ndo minyi chef de cabinet kwa gwena chef de cabinet away kado minyi Musa Aga Atayer ale minyi ministre away kado wati temeno na kuma kan chara kusobe manga unchara dunga bo chara ali wati mi abina chainda ikado kafo ma chama ngumana sabula ninje mi mfleni atoko dumante no be away kado Sidi Diallo chef de cabinet nabo kofo obisa maminu ye kangarda ye ka kuma fe ka fembe foi jodira ulumade sabu minya away kado Sidi Diallo away kado fasiri ko ni ajira ka fo akako bichuko mina
awekado ani ministry no ye ministre awekado des sport awekado jeunesse ni sport awekado Sidi Diallo no ya ka chef de cabinet kuna funi famba ere oye awekado akera chugumina ani mingo ni kera dona na tawla ni fem vora anyi amino nyafonga furu sara ire dem uni nyogonche awekado uye nyogon bla ministry ye awekado conseil de ministry décision mingera so bu ka Sidi Diallo ka nommé ayo décision jira ministre aya jira ka fo o décision ngoni o borama o kuma Sidi Diallo chef de cabinet tabli ministère de la jeunesse et des sports fasiridu la ya jira uka awekado soir de Bamako aka bidon boli voilà nyama wati sebekoro asira Mariam Samaki amba funu wati na bika name ka bo France Omar Diop fana beki lame Aishata Sila anga fana fu ka wali mando anga Nura FM kena bayingono ndo wati ko ni corona awekado yani gawsuka na angwe ambe kanubani de me ba befu kala me jereje kulu bela